foli ni waleɲumandɔn ko kɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma ni y'an ka ladalasigii ye min bɛ tali kɛ an ka don kibaru la bi ye alamisa ye desanburu kalo tile 15 san 2022 bi an ka don kibaru kɔnɔna la GSIM ale ni État islamique olu ka jadi kɛlɛ min n'u b'a la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a wolola mun na an bɛna an da don an ka walawalali kɔnɔna la ka bɔ yen Joliba TV news ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka bɛn ni waati tɛmɛlenw ye ayiwa jamana ni u bɛ tali kɛ kunnafonidisow la olu kun ye ɲangili b'u kan min ni a taara u ka teleso datuguni na kalo kelen ɲɔgɔn na si ayiwa olu ye baara daminɛ an bɛna an da don o fana la halisa min ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ala ka hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita a denkɛ min bɛ Karim Keita ni lamɛrikɛnw olu yɛrɛ kɔni kun ye ɲangili ta ka bin a kan ayiwa ni o ɲangili yɛrɛ kɔfɛ a yɛrɛ bɔra a ye laseli kɛ laseli min na bɛna an da don la an ka kunnafoni yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔ. ina komi an y'a fɔ cogoya min na kɛlɛjugu o kɔni donna min bɛ État islamique ale ni GSIM olu ni ɲɔgɔn cɛ min n'a kɛra Tɛsiti yɛrɛ kɔni mara la i b'a ye Yadi Agali ale ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye min kɛ a bɛ taa su 28 ɲɔgɔn na si la olu kɔni ye o bɔ ko bin n'o o ye État islamique dans le Grand Sahara olu ka kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni su ye i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ ye min ye ka se ka Mali kɔrɔnfɛla olu yɛrɛ ka se ka u ka fanga ka se ka o sigi yen nɔ fo ka taa se Mali ni jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ dancɛ bɔla cɛncɛn ka yɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o hukumu de kɔnɔna la ni jadi walekɛba ninnu walima ni bingali walekɛba jɛkulu filaw olu de kɔni bɛ kɛlɛjugu la o ni ɲɔgɔn cɛ waati yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka halisa o kɔnɔna la o de nana kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ video kunkurunin na n'o o ye ja min n'a bilala ayiwa GSIM maaw yɛrɛ kɔni fɛ o baara la u bɛ su 28 ni olu ye État islamique dans le Grand Sahara olu ka kɛlɛkɛcɛw olu su ye ka bɔ la an bɛ taa min ye Joliba news TV olu kɔni ye laseli kɛ ka tila ka baara daminɛ min ni o kɛra ka bɛn ni bi sɔgɔmada in na yɛrɛ ye n'o ye desanburu kalo tile 15 san 2022 an y'a fɔ waati tɛmɛlenw na ka bɛn ni u ka ayiwa jɛmukan dɔ tun bɛ yen n'o o ye kuma dɔ fɔ ni jamana ɲɛmaaw ko ayiwa ko o ma bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kunnafonidiso ayiwa ni o ko o ma bɛn ni a bɛ tali kɛ maison de la presse la olu kɔni ye o baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ n'o bɛ tali kɛ ayiwa autocour la communication na olu kɔni y'a jira k'a fɔ o kunnafoni o ma bɛn o kunnafoniya min kɔni dira olu y'a ɲini ka se ka Joliba TV maaw wele u ka bɔ min ye ka se ka yafa deli kɛ o baara min kɔni n'o o ma bɛn sababa ma o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni fana ye u ka teleso a kɔni datuguna ka kalo kelen kɛ kalo kelen yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ yamaruyaw tila ka d'u ma u bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni daminɛ o baara daminɛ ninnu na o kɛra bi ni o ye alamisa ye desanburu kalo tile 15 san 2022 halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale denkɛ Karim Keita ayiwa min bɛ tali kɛ lamɛrikɛnw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaayaso kun ye min ye jalakili bɔ ka bin jalakili min n'a bɛ tali kɛ Karim Keita fo ka taa se farafinna dugukolo sanfɛ maaba wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni dɔ fana bɛ a binna olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan nka Karim Keita ale yɛrɛ kɔni bɔra min ye ka se ka a ɲɛrɔ kuma k'o fɔ kumasen dɔ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ kami don min na olu fanga minɛn'olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fa n'o bɔra fanga la kɔni don min na ale kɔni sigilen tora a nɔ la yaasa min bɛ tali kɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni a baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na a min ɲɛ don foyi la ka kɛbɛn n'a ka jamana yɛrɛ ko ye a min ɲɛ don foyi yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a bɛ jamana min yɛrɛ fɛnɛ kan ka yaasa k'o kisi gɛlɛya ninnu kɔni ma a mi i ɲɛ don hali foyi la o kɔ kan o jamana ninnu kɔnɔna la nka bi an bɛ waati min na lamɛrikɛnw kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ ayiwa olu ye ɲangili bere ta ka a sɛgɛrɛ o ɲangili bere min taara k'a sɛgɛrɛ a kɔni kɛra balinakoba ye Karim Keita yɛrɛ kɔni na min b'a jira k'a fɔ dunko juguya o b'a kɔ fo ka taa se min ye maa dɔw kɔni ni natununi olu bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la o min kɛra a bɔra ka kuma k'a jira k'a fɔ ale sen tɛ foyi la kɔrɔnyanfan kayanfan a mana kɛ fan o fan ye ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni jɛlen don a ɲɛ tɛ foyi la o de kama a bɔra bi min bɛ tali kɛ a ka laseli la ka laseli kɛ yaasa ale fɛla ka se k'o fɔ ayiwa ɲangili min talen bɛ bi ka se ka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a ko a b'a da diɲɛ
bɛɛ lajɛlen kulo kan ale yɛrɛ kɔni tɛ wa a tɛ foyi yɛrɛ kɔni kalama nka ko min yɛrɛ kɔni fɔra a balila ale yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ danaya ale kɔni bɛ k'o ta halisa min bɛ tali kɛ lamɛrikɛn jamanaw olu ka kiiriw fo ka taa se u ka baaraw yɛrɛ kɔni taabolo yɛrɛ kɔni kan nka min ye ka se ka kiiri tigila kiiri ayiwa ka se ka baara kɛ baara min donna nataw la min bɛ se ka ale yɛrɛ kɔni k'ale tɔ k'ale lajɛya ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hindu jamana yɛrɛ kɔni kan Mali kalanden dɔw ni o bɛ tali kɛ minnu ni olu bɛ siyansi kalan na n'a bɛ fɔ kalanden minnu ma olu bɛ université minnu na kalanso min na o de ye sciences techniques et de technologie de Bamako olu yɛrɛ kɔni dalen maa min kun dalen b'u kan o y'u ka karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ laseliw olu baaraw bɛɛ lajɛlen ma n'a bɛ fɔ ni u ka karamɔgɔ dɔ kun dalen b'u ka laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko kalanden minnu kɔni taara Hindu jamana yɛrɛ kɔni kan wa dɔnniya min bɛ olu la ni a bɛ fɔ mun ma ko dɔnniya scientifique ka se ka taa olu yɛrɛ kɔni yira diɲɛ bɛɛ la cogoya min na a yira k'a fɔ jamana mun kun bɛ nin nɔ o bɛ t'i jɔ fɔ jamana 22 ɲɔgɔnna si la nka olu bɛɛ la Mali olu kalandenw de kɔni kɛra gale Burkina Faso banbaci wale maaw olu ka wulikajɔ de kɔni kɛra sababu ye wari mara yɔrɔ min bɛ nɔ ni a bɛ fɔ o ma wari baarakɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko perception kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min na n'o ye Solanzo banbaci wale maaw olu yɛrɛ kɔni taara ka taa bingali wale ta k'olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye o baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni bolila k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen to yen o dɔ ye n'u ka kɔfurufɔri ye kɔfurufɔri min n'u tora yen denmisɛnninw ka daminɛ san 17 ka taa san 16 la olu yɛrɛ kɔni taara ka taa kɔfuru ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ta nka a kɛra waati min na kunnafoni sɔrɔlen u ka finitigilakaw fɛ olu yɛrɛ kɔni taara yaasa denmisɛnninw bɛ ka bingali wale min kɛ dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na ayiwa minnu yɛrɛ kɔni minɛra olu ka denbaya wulila yaasa bololafɛn minnu taara baarakɛla ninnu kɔ olu kɔni bɛ se ka ye cogoya min na nka u ka finitigilakaw u kun ye ayiwa min ye ka se ka ŋaniya ta o la tuguni yaasa ka ɲɛsin Solanzo ale ni a dugu caman wɛrɛ kɔni ma yaasa olu bɛ se ka bɔ cogoya min na banbaciw olu ka bingali wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u selen yen nɔ u ye baarabaw kɛ baara minnu n'olu kɛra sababu ye layidu minnu taara o layidu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ waleyala n'o ye ka se ka lakana basigi ko o sabati min ye Solanzo kɔnɔna la fo ka taa se dugu wɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na jamana jɔnjɔn n'o ye Burkina ta ye a drapeau o kɔni o de bɛ ka sanfɛ sisan nɔ yaasa ka yira Burkinadenw na k'a fɔ u ka finitigilakaw u ye nin dugu ko o minɛ banbaciw kɔ ka bɔ yen an bɛ taa lamɛriki jamana kan i b'a ye min bɛ tali kɛ Mohamed Bazoum ale de kɔni kɛra jamana ɲɛmaa kelen ye farafinna cɛncɛnkan jamana yɛrɛ kɔni na minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara sigi min bɛ ka kɛ lamɛriki jamana ale ni farafinna yɛrɛ kɔni fɛ a ye jamana 49 olu de kɔni yera kɛnɛ ninnu kan ayiwa minnu ni olu bilala ka taa n'o bɛ tali kɛ Union africaine n'o ye farafinna keleya tɔnba ye ayiwa olu kɔni taara Washington ka taa sigi min n'a bɛ daminɛ décembre kalo tile 17 ka ban bi ni o ye décembre kalo tile 15 san 2022 nka an y'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu kun bɛ nɔ cɛncɛnkan jamanaw kan olu bɛɛ lajɛlen na o kɛra Niger président ye n'o ye Mohamed Bazoum ye ni fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na tuguɲɔgɔn min n'a b'olu kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ja ninnu ka se ka u cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an sɔrɔ yɔrɔ o de ye Korofina ye ayiwa ni tɛmɛra Fajigila sugu yɛrɛ kɔni na ka ban i ni anw ka yɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fan fɛ an ka nɛgɛjuru sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ maa minnu mago b'an na yaasa u ka baaraw ani ko wɛrɛw kɔni na ni Ala sɔnna ma n'i ye donna an ka kɔntiw kɔnɔ ka taa an ka nɛgɛjuru siraw fɛ i na kunnafoni tɔw sɔrɔ